Nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 tana gosira Diogar la Katikaw fe ani Bamakɔ. O waati kelen na wula nɛgɛ ɲɛ 12 bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ. An balimaw a y'aw bisimila ni ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye. Bi kunnafoniw la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Ka kɛ ni lakanabaliya ye min bi sɔn Mali jamana camancɛ fanfɛla la ka taa Burkina Faso fanfɛyɔrɔw la. Kunu kari jɛkulu maramafɛntigiw olu ka dankarili wale senfɛ taara bi dugudennin dɔ kan Burkina Faso jamana kɔnɔ minnu bi wele ko Thion ani Nondi. A yirala k'a fɔ mɔgɔ 50 ni kɔ ɲɔgɔn de be minnu bɛɛ lajɛlen banana. An ben'o lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔ. Ka kɛ n'o basigibaliya kelen ye kunu kari kelen in na chrétien dinɛw ni o ye chrétien catholiquew ye u taara bin olu ka batokɛyɔrɔ kan kuma min na mɔgɔw tun bɛ bato la ka mɔgɔ 15 olu fɛnɛ ni bɔnɛ min kɛra Burkina Faso jamana o kɛɲɛkaɲan fan fɛ. Kunu hali bi karidon Mali jamanatigi dankan Choguel Kogala Maïga bɔra ka barosigi belebele dɔ kɛ ni kunnafoni sɛnsɛnnaw ye a sera kumaɲɔgɔnyaw olu ka falen ani malidenw ni ɲɔgɔn cɛ min senfɛ a da sera gɛlɛyaw ma gɛlɛya minnu dɔ bɛ tali kɛ kurantigɛ banbali ka jamana kɔnɔ kɛnɛya ko ani ka taa se politiki ko ma ninnu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye min bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma ni sanga in kɔnɔ a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ k'an lamɛn ani minnu bɛ k'an lajɛ an ka bɔlɔlɔfiɲɛw fɛ k'a fɔ ye ko nin ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoni kɛnɛ sigilen ye bi ntɛnɛn février kalo tile 26 san 2024 kunnafoniw bɛ ka lase aw ma Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ka kunnafoniw filɛ. Lakanabaliya kosɔn jamana camancɛ fanfɛla la ka taa Burkina Faso fanfɛyɔrɔw la kunun kari cɛ marifatigiw taara bi Burkina Faso dugudennin dɔ kan min bi wele ko Thion ani Nondi a yirala k'a fɔ ko a ma banabaatɔw hakɛ sera mɔgɔ 50 ani kɔ bɔɲɔngo ma minnu bɛɛ lajɛlen taara Koro ni ka sɔrɔ k'u latɛmɛ ka taa n'u ye Mopti o dɔgɔtɔrɔso la. VOA Banbara tɔgɔla ka bɔ Koro mara la Tijani Wedrago ale b'o lase. Kunungu kari dangarwalew kɔni cayara Burkina ni Mali dancɛw la ka taa Koro ɲanfan na. U ka duguden dɔw ka seereya la minnu ye Koro lasɔrɔ sɔgɔmaden na u ka fɔla kunungu sɔgɔma nɛgɛ ɲɛ 10 waati kulu marifatigi minnu ni mugujugu kɔni kun b'u bolo u kɔni nana dankari kɛ u ka dugudennin minnu n'an b'a fɔ ma ko Nɔdin ale ni Tiu. Dangarawale in juguyara kosɛbɛ baw u ka ɲɛfɔliw kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko maa caman de bɔnana u nin na ni ka maa dɔw bana kosɛbɛ. Bi tɛnɛ sɔgɔmada in na an ye mɔgɔ dɔw sɔrɔ Koro donda la kama sɔrɔ a nana ni moto ni sen 3 ye nka a ka moto tun tiɲɛnen don a bolen sera Koro a bɛ dɔɔni f'an ye a y'a kanu a tɔgɔ ka to dugu la. An bɔra Tiu de ka boli ka na yan nɔ kabini kunungo dugu min bɛ anw ta ɲɛfɛ dangarawale in daminɛna yen nɔ de fɛɛrɛ wɛrɛ t'an bolo an kɔni wulila ka se ka boli ka na Koro yan nɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'a ye sira kan hinɛ dan don denmisɛnninw bɛ ka sa ka fara u kan maa caman de bɔnɛna u nin na o yɔrɔ in na maaw kɔni bɛ ka boli ka na bi an fana bolila ka na Koro yan nɔ bi walasa an bɛ se k'an dogo. Bi ntɛnɛn sɔgɔma jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛɲɛbolaw caman de bɛ ka bɔ Burkina Faso ka na don Koro Mali la. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan maa caman de kɔni banennen don u dalen bɛ Koro kɛnɛyaso la. Kɛnɛya tigilamɔgɔ y'a kanu a tɔgɔ ka to dugu la a bɛ don a détails la k'a f'an ye. On a reçu 27 blessés. Nɛgɛ kaɲɛ 13 waati mɔgɔ jogini 27 ɲɔgɔn sera an ma naani kɔni bɔnɔra o ni la muso 3 bɛ olu cɛma ani cɛmanin 1 nka sisan kɔni mɔgɔ jogini tɔ tora mɔgɔ 23 ye 15 an ye olu ta ka taa ni o ye Mopti dɔgɔtɔrɔso la. Nin dangarawale sugu kɔni mana wuli a kɔlɔlɔw fanba bi taa bi musolakaw ale ni denmisɛnninw de kan ni muso in kɔni ma kunnafoni sɔrɔ a cɛ kan nka n'a denw kɔni ye Koro lasɔrɔ a sen banennen dɔɔni jatigiw olu bɛ ka boliboli kɛ cogo min na a denw bɛ se ka dumuni sɔrɔ baw a ka fɔla kabini kunungo u ma fɛn sɔrɔ k'a don da. An bolila ni ntɛnɛn sɔgɔmada joona fɛ ka na Koro Mali la an dɔnbaga dɔ sera ka so fitinin dɔ sɔrɔ anw ye min ka denmisɛnw foyi t'an bolo ka dun depuis an nana. Ni bɔnɛna u ni na n'u dalen bɛ kɛnɛyaso la kabini kunungo i k'a dɔn k'a fɔ bi ntɛnɛn sɔgɔma Koro dugutigi ye welewele kan kɛ k'a ɲɛsin sifilakaw ma walasa u ka fɛɛrɛ sigi ni maa ninnu ka se ka sutura bi ntɛnɛn wula fɛ. Tijani Wedrago VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Koro.
Alibi an bɛ to Burkina Faso jamana kan baw basigibaliya ɲɔɲalen do ye ni waati in na o kunu kari kelen in na jɛkulu maramafɛntigiw taara bi chrétien catholique ka batokɛyɔrɔ dɔ kan kuma min na maaw tun kɛlen do ka yɔrɔ kɔnɔna la fa n'u tun bɛ bato la mɔgɔ 15 ɲɔgɔn de bɛ ko minnu bɛɛ lajɛlen ni bɔnɛna waliya in kɛra Burkina Faso jamana o kɛɲɛ ka yan fan fɛ Kader Traoré VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu. Kasarawale o tun kɛra i n'a fɔ o tun nɔgɔyara Burkina Faso kɔnɔ nga lɔgɔkun tɛmɛni kɛrɛnkɛrɛnnenya la karilon a yira ko jɛnkulu maramafɛtigiw kɔni o ye bɔnɛ jigi faso fan caman na. An bɛ nin jankata kunnafoni daminɛ ni bɛnkanni wale min kɛra Esakan dugudennin na ni ale bɛ Dori Faba kɔnɔ Sahel mara la. O dugudennin na kama sɔrɔ chrétien dina maaw olu bɛ ɲɔgɔn kafo yaasa ka se ka to ka u ka matigi bato cɛ marafatigiw minnu si ma dɔn u puyira ka bɔ olugu kan ka mugu ci ni maa ninnu na u ka l'église kɔnɔ maa 15 kɔni olugu bɔnɛna o nin na banbagatɔw cɛma 12 kɔni olugu benna l'église kɔnɔ 3 olugu ma kisi u ka jogilenw na kama sɔrɔ o tun sera ni olugu ye dɔgɔtɔrɔso la laseli min bɔra Dori ka Montperso ra olu y'a yira ko nin waati gbɛlɛn na olugu bɛ ala dari yaasa maa minnu kɔni o fatura ala ka hinɛ o ra ani minnu jogira ko kɛnɛya ka se ka di olugu ma Montpero ka laseli kɔnɔ olugu fana y'a yira ko olugu bɛna o jija alabato ra yaasa nin dibi kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ bɔnɔ jigira ala ka se ka olugu dusukun yɛlɛma kunu karilon kelen nin fɛnɛ na ka taa faso kɔrɔnfan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nata bɔni dugudennin na n'ale bɛ Fadan Guruma Faba kɔnɔ damatɛmɛ walekɛlaw sera o yɔrɔ nin na o kɔnna ka o ɲɛsin sorodasiw ani yɛrɛkɔrɔsi dugulenw ka dagale ma sɛgɛsɛgɛliw y'a yirana ko o ma kunkɔrɔta sɔrɔ o yɔrɔ min na o ye o ɲɛkilen misiri dɔ ma yɔrɔ min na masa Ramani batobagaw olugu tun ye o yɛrɛ kafo ka to ka fajari seli nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan jateli ma se ka lɔn maa minnu bɔnɛna o nin na nin kasara wale nin kɔnɔ nin bɛnkanni wale nin bɛ kɛra tuma n'a min na gwɛlɛya damadamani min polisi minnu sigini no o yɔrɔ nin na groupement d'unité mobile d'intervention kɔnɔntɔnnan kɔnɔ ani u ka ɲɛmaaw o kɛra sababu ye polisiw yɛrɛ ka ɲɛma ale ye laseli dɔ bɔ min kɔnɔ a y'a yira ko polisi minnu bɛɛ sigini no nin yɔrɔ nin na gumi kɔnɔntɔnnan kɔnɔ olu ka o yɛrɛ sɔrɔ Wagadugu bi tɛnɛlon nin na damatɛmɛ wale laban min kɛra kunu karilon o kɛra Burzanga dugu ra n'ale bɛ jamana camancɛ kɛ kan fan fɛ Kongusi Faba kɔnɔ o yɔrɔ nin na bɛnkanni walekɛlaw olu ye taa don finitigiw ka dagara sorodasi 9 bɔnɛna o nin na 13 o jogira o sera ni olu ye Wagadugu yaasa ka se ka o furakɛ nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Mali jamanatigi dankan Dr Shogel Kogala Maiga bɔra kunu kari ka barosigiba dɔ kɛ ni kunnafoni sɛnsɛnnaw ye Bamakɔ dugu kɔnɔ barosigi min senfɛ a da sera Mali kɔnɔna gɛlɛyaw ma i n'a fɔ kurantigɛ banbali min bɛ jamana kɔnɔ ni waati laban ninnu na ka fara kɛnɛya ko ani politiki ko kan VOA Bambara tɔgɔ la Georges Atino ale tun b'o kɛnɛ kan a ye kunnafoni minnu sɔrɔ an k'o lamɛn. Je me porte bien aujourd'hui. Vous avez la santé des noms. Leri fila ɲɔgɔn kɔnɔna la minisiri ɲɛma Shogel Kokala Maiga ale mun ye baara ta dɔgɔkun 2 baara ɲɔngiri kosɔn ko kun kɛ furakɛli ye ale y'i kanbɔ kunnafonidilaw ɲɛma k'a fɔ ko bibi na ko a ka kɛnɛya kɔni ko o ka fisa a kosɛbɛ minisiri ɲɛma y'i kanbɔ fana ka a kuma jamana lakanako kan jamana kɔkanko bɔra fo ka taa se bɔnɔgɔla ani fɛɛrɛ wɔrɔ ma mun bilala sen kan maraba jɛkulu fɛ a ka minisiriw ɲɛkɔrɔ ka fara maa welelen caman kan Shogel Kokala Maiga ale y'i kanbɔ k'a fɔ ko bibi na kɔni ko gɛrɛntɛ kɛrɛnkɛrɛnni wɛrɛ kɔni tɛ yen sa minnu bɛ se ka dan sigi jamana ɲɛmakalata labɛn na. Maintenant qu'on a l'essentiel des cartes en main, les questions des élections, c'est une question subsidiaire. Ne koni hakili la labɛn fanba bɛ ka kɛ lakana ka sabati kosɛbɛ walasa jamana ɲɛmakalataw bɛ se ka kɛ hali Kidal an bɛ kalataw kɛ yɔrɔ bɛɛ la wa o kalataw tɛ se ka kɛ politiki kɛbagaw ko fana an tɛna waati jan kɛ tugun fo mɔgɔw ka sɛgɛn anw kosɔn bawo waati dɔ bɛ na minnu b'anw ko n'u b'a fɔ an bɛ sa aw nɔfɛ ni saya nana an t'u ye tugun nafa t'a la ka kɔrɔtɔ ka kalataw kɛ n'a laban bɛna kɛ fanga dafirili ye kalo 6 kɔnɔ nga ne hakili la jamana kuntigi bɛna kalata don fo an ye. Je crois le président va nous donner la date qu'on va convenir avec lui parce qu'il ne décide pas seul.
barokɛnɛ sen fɛ minisiri ɲɛma Choguel Kokala Mayiga ye deliko lamaga a ma tilen tuma caman ka kunnafonidilaw ka ɲiningali dɔw jaabi walima a ye waati damadɔ ta nga a ye a pereperelatigɛ fana ka CEDEAO kɔni jalaki ani fana a ye yakina lase kɛrɛnkɛrɛnna AES ni o ye Mali, Burkina Faso ani Niger jɛma jɛkulu ye minisiri ɲɛma kɔni ka fɔla o jɛkulu in bɛ se ka san sɔrɔ kosɛbɛ nga i kan bɔ k'a fɔ ko o baaraw kan ka kɛ ji ɲɛma jɔlenna wa u ka u janto fili dɔw fana la. L'AES là, je suis convaincu qu'avec une bonne gestion. AES b'an bolo cogo min na san damadɔw kɔnɔ an ɲa tɛna bɔ mɔgɔ wɛrɛw nɔfɛ. An ka farankan jɛkulu baara kun fɔlɔ o ye de n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ an ka kɛ ni hakilisigi ye. Yɛrɛmahɔrɔyaw kɔfɛ jamanaw tun b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan. An kan k'an yɛrɛ ɲininka mun na o farankan jɛkuluw fɔlɔw man ɲɛ bawo an ka jamanaden kelen ninnu dɔn. Mali ni Burkina Faso dancɛ la julaw de bɛ yen, Mali ni Niger zɛrma ni kɔrɔbɔrɔw de bɛ yen. Nka sisan an ka kow kɛ dɔɔni dɔɔni ka sɔrɔ an ma kɛ ni kɔrɔtɔ ye. O kɔfɛ an bɛ se ka laɲiniw dafa min ye an ka wari ko ye fana dɔɔninkɛlaw b'an bolo o kama nka o tɛ ko ɲuman ye ka kuma olu ɲɛ. Le jour ils vont déposer leur rapport, on va trancher. Mais avant eux, juste parce qu'on est politique, dire on va faire ça, c'est pas une bonne démarche. Barolasigi sen fɛ kumaw bɔra fana kɛrɛnkɛrɛnya la kurantigɛ kun kan o babu mun kan minisiri ɲɛma y'a ɲini jamanadenw fɛ ko u ka danaya kɔni to jamana ɲɛma kan hali n'o y'a sɔrɔ a ma fɛɛrɛ jɔnjɔn kɔni lase. George Atino, VOA Bambara tɔgɔ Bamako. Ka kɛɲɛ ni Mali jamana ɲɛmɔgɔdan kan Dr Choguel Kokala Mayiga ka nin laseli ye malidenw bɛ k'u hakili jagabɔ a ko ɲɛ kan. O kama bi VOA Bambara tɔgɔ la Kayatu Tarawele sera maliden dɔ ma, Amidu Tarawele, ale ye maliden min sigilen don Philadelphie kaw fɛ États-Unis jamana kan yan, an k'ale ka hakilinaw lamɛn kan. A ka ɲiningali an y'a lajɛ ne sɛbɛ ye, an y'a ka kɔrɔfɔw lamɛn ne sɛbɛ ye. Communication yɔrɔ kan a ye mun fɔ an ye faamuyali sɔrɔ yɔrɔ mun na o ye ka fɔ an ka jamanatigi yɛrɛ ko bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa. An ka premier ministre ale bɛ ka jɔyɔrɔ fa, a bɛ bɔ a bɛ dugudenw ladɔnniya. Ne ka tila o de ka ɲi. A bɛ ka min kɛ a mɛnna an ka fanga kɔrɔw tɛmɛna ni ɲɔgɔnna kun tɛ kɛ ka duguladenw ladɔnniya ko minnu bɛ ka kɛ ko minnu bɛ sen na. Minnu kɛra kɔrɔlen a y'a datugu olu la, minnu bɛ sen na a y'a datugu olu la, wa minnu bɛ n'ale fana a bɛ k'a datugu olu fana la. An jamanadenw an tun bɛ dibi la, an kun tɛ fɛn caman kalama jamana taabolo la ani CEDEAO ka bɛnbaliyaw ani Faransɛw ka bɛnbaliyaw ani an ka dafɛ dugu mɔgɔ tɔw ka bɛnbaliyaw an tun t'olu kalama. Dugu gestion yɛrɛ tun bɛ cogo min na a y'a da don kow fana la k'o walawala. Mun ye aw yɛrɛ médiatigiw ye n b'a dɔn a kɛlen bɛ ka baara d'aw ma nin se yaasa aw fana bɛna to ka ministriw ɲininka kuranko yɛrɛ o ye ko belebeleba ye dibi belebeleba y'an fɛ yen bibi na aw yɛrɛ bɛ se ka audiencew ta ne ministri damadɔni ye k'u ɲininka u ka baara kɛcogo la kɔlɔlɔ minnu b'a kɔnɔ u k'a ɲɛfɔ taaɲɛ minnu fana bɛ u k'a ɲɛfɔ. A ye kuma dɔw fɔ ka hakilisigi di maliyɛn électeurs ma ka a yira u la k'a fɔ ko passeport ko n'o ye taama sɛbɛn ko ye k'u b'a la ko ka baara kɛ a kan. E bɛ se ka mun de fɔ ka kɛɲɛ ni o yɔrɔ ta fanfɛla ye parce que o de tun kɛra gɛlɛya ye dɔɔni wagati tɛmɛnenw na. Des affaires étrangères a ye diplomasi yɛlɛma kosɛbɛ, a ye diplomasi taabolo yɛlɛma Afiriki kosɛbɛ, a ye diplomasi dɔnbaga don. An ye mun faamuya passeport ko in na a ye jamanadenw bɛɛ hakili lasigi taabolo de don. An donna jɛkulu mun na o jɛkulu passeport de b'an bolo. Don nata la a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na bɛɛ bɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la. Experts de bɛ yen fɛn bɛɛ kama. AES zone nin créera ni Ala sɔnna a ma AES zone nin bɛna a yɛrɛ ka wariw sɔrɔ a da tura wariko yɔrɔ la dɔɔni. U b'u yɛrɛ ka passeport sɔrɔ mais pour le moment mɔgɔw kana paniquer k'a fɔ ko passeport nin bɛna taaɲa ou bien Mali tɛna dɛsɛ ka a yɛrɛ halala passeport sɔrɔ n bolo. An yɛrɛ bɛ ka CEDEAO ko in suit ne hakilisigi ye. An ka premier ministre bɛ ka bɔ ka fɛn ɲɛfɔli minnu kɛ ne ka tila kelen bɛ ka jamanaden bɛɛ basigi sisan. I ye da magara CEDEAO ka kuma la komi jamana saba jɛra ka bɔ CEDEAO la u taara ka taa kulu min sigi kura ye ka kɛɲɛ n'o kulu fana ye a ko ten ko u tɛna sɔn tuguni k'a fɔ k'u b'u ɲɛ datugu wari ka bɔ fan bɛɛ fɛ ko kana don. A ye kumana fɛnɛ Mali jamana baɲumankɛ tɔn dɔw ye u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ wariw minɛ mɔgɔw la kɔfɛ ko kana n'u ye k'u tɛna sɔn o ma tuguni. E yɛrɛ bolo o tɛna na ni gɛlɛya dɔw ye wa? Ne bolo AES ya hakilina ɲɛnaman don. Ne ka tile la an kan ka an senfa ka taa ɲɛ parce que n'an sumayara a bɛ to mɔgɔ dɔw bɛna don ka cɛfaraliw kɛ ka hakili falenfalenw kɛ. Ne ka tile la AES ko y'an kan ka teliya fɛ. Tiɲɛ don ne aw bɛ fɛ ka jamana la avancer ko bolo min bɛ si dɔw mɔ la o bolo kelen de b'a bɔ. N'a sɔrɔ wari bɛ bɔ
kɔfɛ yɔrɔ olu tɛ se ka u ɲɛ jɔ an ɲɛ la k'u bɛ jamana boli u sago la mɔgɔ min ye wari d'u ma ka u bila o position in na u bɛ jamana la boli o tigi de sago la ne ka hakili la o tile banna an kan k'an sen bɔ o hukumu kɔnɔ. VOA Afrique ni VOA Afrique ye kuna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balimaw an ka foli b'aw ye hali bi an b'a lase aw ma k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw na a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye aw bɛ se k'an nasɔrɔ an ka bɔlɔlɔsira kan n'o ye Facebook, YouTube ani Instagram ye VOA Banbara. Kunnafoniw bɛ ka lase aw ma nin waati in na Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa farafina gun kan Guinée Conakry-kaw fɛ bi ntɛnɛn sɔgɔma yirala k'a fɔ k'u ka foroba baarakɛlaw kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ani ka fara politiki jɛkulu tɔnw kan ye baara bilancari dɔ daminɛ ko min bɛna kuntagala janya kosɛbɛ o senfɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye u ka foroba cakɛyɔrɔw ye ka fara kɛnyɛrɛye cakɛyɔrɔw ni kalansow kan u bɛɛ lajɛlen datuguna hakililajigila fɔɲɔgɔnkɔ ani kuma falen caman o ŋunuŋunu donnen don Conakry kɔnɔna la ni waati in na fanga yɛrɛ taabolo o fanfɛ min bɛ ka kɛ fitinɛ ye jamanadenw fanfɛ n'o kɛra sababu ye ka wulikajɔ girinkajɔ wale dɔw bali u ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kabiri fanga dafirila jamana kɔnɔna la n'o kɛra san 2021 ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira AFP u ka kunnafoni diso kan. Burundi mɔgɔ 9 ɲɔgɔn bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen fagara jɛkulu maramafɛntigiw olu ka dankarili wale dɔ senfɛ min kɛra u ka jamana tilebiyan fan fɛ kunu kari a yirala k'a fɔ ko jɛkulu maramafɛntigiw minnu bɛ wele ko tabara olu de ye nin waleya in lakodɔn wa min fɛnɛ kunnafoniw lasera VOA ka kunnafoni diso ani ka fara AFP kan. An bɛ taa ni kunnafoniw ye farafina kɔnɔna na hali bi farafina tilebiyan fan CEDEAO ka tɔn ni o ye wele barosigi belebele dɔ kɛ kunɲɔgɔn laban in na barosigi min senfɛ u ye u kan bila k'a fɔ ko fɛn min ye gɛrɛntɛ ye min tun sigilen don Mali, Niger ani Burkina Faso jamana kan ko o wulila ka bɔ yen ka taa o kunnafoni binni ma ka se sisan ma maliden caman de bɛ k'u hakilina di min laseli dɔ hakilinaw taara Mohamed Danjogo fɛ VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ an k'o lamɛn. Ne honorable maître Zumananci Doumbia ye ɲangini ninnu wulili hakilila k'a fɔ menkɛr'o la parce que nin donw man ka sɔrɔ ɲangini ninnu bɛ yen parce que n'a y'a sɔrɔ anw hakilina ye ko CEDEAO ye peuple ta de ye ni fasodenw ta don hakilila k'a fɔ fasodenw ka degun ka se fɔ nin degré la o kun man ka kɛ. Traoré, représentant délégué de Sikasso. Bon, vraiment sanction wulilen a ɲɛna mais ne b'a dɔn fɛn kɔni b'a kɔfɛ fɛlɛ dɔ don min b'a to o b'a fɛ k'an korobile ka taa o ɲɛna sira fɛ hakili de bɛ baara kɛ ala k'an dɛmɛ. Ne tɔgɔ de ye madame Mayiga Sina Danba Mali muso ka ministre kɔrɔw ni député kɔrɔw ka réseau o ɲɛmɔgɔ ye ne sanction ko an y'a mɛn ko CEDEAO ka sommet extraordinaire min kɛra weekend passé k'u ye sanction wuli ka bɔ Niger kan ne hakili la ni ne ma ɲina Niger ni Mali ni Burkina an kun bɔra CEDEAO la a mɛnna donc an yɛrɛ fɛ sanction t'an kan tuguni n'u ye sanction wuli y'a wuli yɛrɛ kuma wuli ka bɔ an kan parce que CEDEAO kɛnɛ a bɔra an jigi kɔrɔ a ye ni ɲɔgɔnna kɛ Mali la ka ɲɔgɔnna kɛ Burkina la ka tila ka ɲɔgɔnna kɛ Niger des pays u kan ka minnu dɛmɛ k'u bɔ gɛlɛya kɔnɔ san 10 kɔ an bɛ gɛlɛya kɔnɔ an bɛ faga su an bɛ faga tile tasuma bɛ wuli an na forow bɛ jeni fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ CEDEAO ma se ka foyi wɛrɛ sɔrɔ ka kɛ o jamanaden ninnu na ko ka sanction bi u kan balo tɛ don tulu tɛ don taji tɛ don fura tɛ don foyi tɛ don o tuma na o tɔn sugu mɔgɔ bɛ ye o kɔnɔna na kun jumɛn na minnu y'a sigi ni hakili b'a la Musa Traoré ni Sangule Lamizari u y'a sigi ni sigikan min o tɛ nin ye o. Madame Jikine Atuma Gawko n ye Mali lojurutɔ tɔnba o ɲɛmɔgɔ ye i ka ɲininkali ko sanction wulila ka bɔ Niger kan awɔ an y'a mɛn k'a fɔ sanction wulila ka bɔ Niger kan CEDEAO fɛ CEDEAO kɔni u ye kuma de fɔ ko y'u yɛrɛ de ta ye n'o tɛ sanction ni a wulila ka bɔ kabini don min na Mali ni Niger ni Burkina n'u bɔra CEDEAO kɔnɔ
mun sanction wɛrɛ b'u kan sanction wɛrɛ fosi t'u kan. An b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ Mamadu Lamini Ban ne ka avis ye min ye sanction ninnu na o ye de a wulilen o kɔni ye hɛrɛ de donc halisa ala ka hɛrɛ ni lakana sabati an ka jamana kɔnɔ. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ka kɛɲɛ ni CEDEAO ka nin gɛrɛntɛ wulili ye Nigerkaw fana ma to kɔ olu ka jagokɛlaw ani ka fara jamanaden dɔw kan fana ye u ka hakilina di VOA Bambara ka kunnafoni sela Alpha Ka ale ka kuma baranen na ka bɔ Ɲame. Kalo 7 CEDEAO ka ɲangiliw kɔfɛ bin tɛnɛn kɛra seli ye Nigerkaw caman bolo kabini gɛrɛntɛw wulili ko fɔra Ɲame dugu kɔnɔ Intinikar Alhassan ye politiki tɔn ɲɛma ye ale tun ye cɛbɔ ye jamana ɲamasungandi kalata tɛmɛlen na a ko Niger ka kɛlɛ kun tun ye gɛrɛntɛw wuliliko de ye o min kelen filɛ ko kun fosi de tɛ bilen min n'a to Niger n'a fɔ k'a bɛ bɔ CEDEAO jɛkulu la. On ne peut que se réjouir car c'est un combat. An bɛ se ka an ka nimisiwasa de yira nin ko in na sabula ɲangini ninnu tun ye gɛlɛyaba ye an ye minnu kun su ani tile an bɛ se k'a fɔ bi o ko nɔgɔyara ka ban. Kuna sini ni kunu jamana kɔnɔden fankelen bɛɛ de tun nisɔndiyalen don nin gɛrɛntɛ ninnu wulili la wa bɛɛ de sunɔgɔra ka ɲa kamasɔrɔ jamanadenw tun tɔɔrɔla nin kalo 7 in kɔnɔ wa n bɛ n kale aw ye Benin ani Nigeria jamanadenw ni dancɛ bɛ ani u ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛɛ de nimisi wasara. Et les peuples du Nigeria qui font la frontière avec le Niger ils sont soulagés. Nisɔndiya o ye jagokɛlaw fana ta ye Abuba Dan Maradi ni ale ye jagodoni batalaw ka lafasatɔn ɲɛmaa ye ko nin tile fila in bɛɛ jagofɛnw sɔngɔ na jigili daminɛ. C'est un grand ouf de soulagement. Tout le monde va souffler. Nin kɛra lafiyaba de ye an bɛɛ bolo maninfinw bɛɛ de lafiyara wa dancɛw dayɛlɛli a nafa tɛna se ka fɔ ka ban an bɛna fɔlɔ k'a ye nin tɛnɛndon yɛrɛ la warimarabon ni o ye bankuw ye olu bɛɛ bɛna dala kan u bɛna fɔlɔ ka maaw ka wariw ta ka d'u ma gɛrɛntɔ tun kɛlen don ka minnu bali wa dancɛw dayɛlɛli o n'a to minɛnw na bɔ minɛnw na don an ka jagofɛnw bɛɛ na se ka don wa hali an balima minnu tun bɛ kɔ kan u bɛɛ na se ka sira ɲuman sɔrɔ ka don Niger kɔnɔ min ye jagofɛnw gɛlɛyali ko ye Niger kɔnɔ o bɛɛ de bannen filɛ nin ye ni minɛnw fɔlɔla ka don dɔrɔn aw bɛna ye fɛn bɛɛ sɔngɔ bɛ jigi jamana ɲɛmaw yɛrɛ si da tɛna don a la sɔngɔw bɛɛ bɛna jigi a yɛrɛ ma o kelen don Abdul Karim fana yɔrɔ ale yɛrɛ fɛ nin ɲangili in kɔfɛ ko CEDEAO ni AES jamana ɲɛmaw kan ka sigi ka bɛnkan fɔ. Cette décision vient soulager plus de 20 millions. CEDEAO ka nin latigɛ in nana Niger ka miliyɔn 20 de lafiya bɛɛ b'a dɔn ko Nigerkaw tun ye u jija ni k'u cɛsiri walasa ka nin ɲangini ninnu kun ne kɔni bolo nin kɔfɛ farafina jamanaw bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan k'u sigi ka kuma walasa ka bɛn ko la AES ani CEDEAO jamanaw bɛɛ lajɛlen de kelen ye u ɲɛmaw kan k'u sigi ka kuma ka bɛn walasa ka siniɲɛsigi ɲuman di u ka jamanadenw ma. Essayer de voir comment donner un meilleur avenir pour les populations. Nka Intinikar Alassane ko min hami bɛ ale la sisan o de ye yala Niger sɔrɔdasiw tɛna u ban CEDEAO ka nin gɛrɛntɛw wuliliko ma wa kamasɔrɔ ko CNSP ma kanbɔ hali bi. Déjà, on a écouté la CEDEAO, elle a levé les sanctions. An ye CEDEAO lamɛn ale y'a ka gɛrɛntɛw wuli gɛrɛntɛ fɛn o fɛn tun bɛ yen ni o tun bɛ Niger degun a y'o bɛɛ ta ka bɔ yen sisan an kan ka Niger de lamɛn wa an bɛ se k'a fɔ min tun kɛlen don ka Niger tɔɔrɔ o tun ye nin gɛrɛntɛ ninnu ye n bolo u man kan ka ko gɛlɛya bilen sabula fɛnw bɛɛ ɲɛnabɔra ne bolo AES jamana ɲɛmaaw kan k'u sigi k'u miiri ni ka jateminɛ kɛ sisan u ka nin latigɛ in a maɲi farafina ma a maɲi olu yɛrɛ tɔgɔ ma tiɲɛ don AES ye hakilina ɲuman ye nka u kan ka sigi CEDEAO kɔnɔ u ka AES to sen na u ka kɛ jɛkulu ye min na jatigɛ wale kɛlɛ ni ka bingani walew kɛlɛ an ka lamini na Alpha Ka VOA Bambara tɔgɔ la. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen
An bɛ taa ni kunnafoniw ye ni waati na Senegalikaw fɛ bawo sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ k'u ka jamanatigi Macky Sall bɛna bɔ bin tɛnɛn wula fɛ ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni jamanadenw ye lahalaya minnu bɛ Senegal jamana kan min dɔ bɛ tali kɛ politiki ko kan ni a wulikajɔ hakilinaw gannen don ni waati na ka kɛ n'u ka jamanatigi sigi kalata u bɔli ye a dɔgɔkɔrɔ. VOA Bambara ka kunnafoni dila Nama Jara b'an bolo nɛgɛjuru sira fɛ ni waati na ka bɔ Dakar. Nama i n'u la. A lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ni wula ni waati na. Ayiwa an ye ŋununŋunu kɔni mɛn k'a fɔ jamanatigi Macky Sall bɛna bɔ ka kuma Senegal jamanadenw fɛ bin tɛnɛn wula fɛ min ni o dɔ dalen don faso jama n'o ye société civile ye ani ka fara fanga sɛnɛmatɔn tɔndenw olu ka murutili kan ka kɛ ni jamanatigi sigi kalata hakɛ a n'a waati bɔli ye a dɔgɔkɔrɔ. Awa ni waati na i bɛ se ka mun fɔ an ye? I n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na yanni n ka ɲininkali in jaabi Mariyamu an b'a daminɛ fɔlɔ kunu min kɛra aw ka dɔn kunu nkari ye février kalo tile 25 ye ni jamanakuntigi kalata tun kan ka kɛ nka jamanakuntigi Macky Sall y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na nka fanga sina ka cɛbo 16 ka farankantɔn FC25 n'o ye front des candidats du 25 février ye ni jamanadenw ka jɛkulu arsunu élection olu kɔni ye kalata kɛ kunu hali ni kalata yɛrɛ ma kɛ min bɛ wele vote fictif walasa ka février kalo tile 25 in ɲɛnamaya. O kɔfɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na i ka ɲininkali in kɔnɔ Mariyamu fanga sina ni jamanadenw ka jɛkulu arsunu élection n'o ye an kan ka kalata lakana u y'a fɔ ka sinsin a kan ko kura kunu k'u tɛ taa sigi ka foyi na u ni jamanakuntigi Macky Sall cɛ kalata waati kan. O kama fanga sina cɛbɔw ka farankantɔn FC25 ye sɔsɔli sɛbɛn bila sariya sunba la bi sɔgɔma ka jira k'u ma sɔn ni sigi ka foyi ma wa kalata dɔn ka fɔ u ye. Fanga sina ni arsunu élection mɔgɔw y'a jira ko Macky Sall b'a fɛ k'u tila de ni sigi ka foyi sen fɛ i n'a fɔ a y'a kɛ cogo min na ka kɔrɔ bawo n'a ni fanga sinaw sigira tuma bɛɛ a b'u tila ka bɛnbaliya nati u ni ɲɔgɔn cɛ o kama u ni Macky Sall tɛ sigi ka kuma Mariyamu. Ayiwa ni waati na i bɔlen filɛ ka kulu min kofɔ n'o ye arsanu élection ye olu kɛlen kɔfɛ k'u ka jalatigɛliw kɛ k'u ban jamanatigi ka welewele kan ma fɛn min ye fanga yɛrɛ ka fan ye n'o ye jamanatigi Macky Sall a n'a ka fɛmɔgɔw ye olu ye mun fɔ? U ye min fɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na fanga sina cɛbo 16 cɛbo 19 in cɛ la ni jamanadenw ka jɛkulu arsunu élection kɔni y'a fɔ k'u tɛ taa sigi ka foyi na n'a daminɛna kabini nɛgɛ kaɲa 16 waati la n'o ye 16 ye nka marabaga ka kuma lasela Abdou Karimu Fofana kɔni y'a jira k'u tun kan ka taa bawo sigi ka foyi de ye feere ɲuman ye bi ka bɔ nin politiki gɛlɛya in kɔnɔ walasa ka bɛn kalataw waati dɔw ka sugandi. A y'a jira fana ko feere do k'a dɔn min bɛna kɛ ni avril kalo tile 2 mana tɛmɛ bawo Macky Sall ka jamanakuntigiya bɛ ban o waati la. An y'a kɔlɔsi Senegali jamana kɔnɔ Mariyamu minnu mana taa sigi ka fɔ la ni minnu taara n'u mana bɛn laɲini minnu kan jamanakuntigi Macky Sall bolo de waleya. Ayiwa ni diyara ye Nama Jara ni tun ye VOA ka laselikɛla ye ka bɔ Dakar. Sisan an bɛ tɛmɛ ni Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ye. Trentoronta Bunagu kan Stade Malien de Bamako bina ni rota Coupe de la Confédération quart de finale ɲɔgɔndan kɛnɛ kan ka da kan a ye sebaya sɔrɔ Congo Diable Noir ɲɛkɔrɔ celu kelen Stade Malien de Bamako y'o sɔrɔ kanankolo o kɛra Congo Diable Noir ta ye a ɲɔgɔndan tanakunu kari février kalo tile 25 san 2024 na Bamako Stade du 26 mars la Sekou Sek n'a bɛ wele Bako Stade Malien de Bamako degeli karamɔgɔ y'a yira ko a ɲɔgɔndan ma nɔgɔya n'i b'a dɔn ko Congo Diable Noir ka foyi tun ma tiɲɛ ka da kan tile 4 ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ phase de poule kɔnɔna na kuru kelen de tun bɛ Congo Diable Noir bolo. Fana bɛɛ kɔfɛ ces derniers temps on n'arrive pas ka matchw enchaîner championnat na ka gagner o tun bɛ k'an sɛgɛn o pression dɔɔni tun bɛ denmisɛnninw kan donc o bɛɛ kama an b'a dɔn k'a fɔ match in tun bɛ kɛ ballontan gɛlɛman ye mais Ala y'an dɛmɛ ani duwawu ni barikaw an sera ka bi kelen don vers la fin je pense que c'est le plus important. Min ye gɛlɛya wɛrɛ ye Stade Salantorantanu fan fɛ o ye ka jɔ lamaga Sekou Sek Bako Stade Malien de Bamako degeli karamɔgɔ. An ka équipe bidonko bɛ k'an sɛgɛn dɔɔni i tɛ se ka kɛ entraîneur ye k'a fɔ k'i tɛ baara kɛ sur ce plan parce que ballontan ye ko fila de offensive
Maintenant, n'i y'o bɛɛ fɛnɛ ta k'a lajɛ, c'est vrai gɛlɛya b'an kan wagati in na, mais allez-y voir le classement du championnat. Je pense que n'an tɛ meilleur attaqué, on est deuxième, premier ou deuxième. Donc ça veut dire que wagatinin de ka gɛlɛn, mais je pense que bi match in bɛna fɛn caman dayɛlɛ an ye. An bɛ a ɲini Ala fɛ, nin kana k'an dan ye a ko la. Ni ne bɛna dan sigi aw ka malikura kunnafoniw na min na bɛnna Seko ka cɛjan Cheick Thiro fɛ an ka nɛgɛw karafe tun bɛ Nashwan bolo aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ